wallahi ni ne ma fɛrɛ ɲini nin kamalen na ni ne kɛtɔ filɛ ka fɛrɛ kɛ ka don ne ka so kɔnɔ ka siyɔrɔ ɲini k'i da a tɛna wari sara ne ye foyi ni dugu jɛra dɔ k'a bolofɛnw cɛ dɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan ka t'olu da ye wallahi n ka ala deli san ka na ni sanji nana bi sanji ka nin wulukulu ci a tɛna don ne ka so kɔnɔ a nana cogo min na a bɛ taa ten tiɲɛ don nin ye ninnu kalo 3 de u tɛ ka se ka ne ka luwanse wari sara wallahi bi kɔni ne ka luwanse wari n'a ma di ne ma duguya tun y'u fu malika ka mɔgɔ du kɔnɔ fo ka ɲa n bɛ taa sigi u dala sisan u bɛ na n sɔrɔ yan u bɔ ka n sɔrɔ yan hey ay bɔ a b'a kɔnɔ k'u ta kalama k'a bɛ yen wallahi a bɛ bɔ a bɛ na ne sɔrɔ kɛnɛma yan nɔ kalo 3 ni ko n ka luwanse wari tɛ ka se musokɔrɔ joli han ani gulomina kelen wallahi a bɛ ne ka wari di a bɛ wuli ka na hey a bɛ bɔ wallahi a bɛ bɔ a bɛ bɔ sa a b'a kɔnɔ k'u ta kalama k'aw bɛ yan a bɛ bɔ ka na n sɔrɔ yan a bɛ kɛ nin bɛɛ la a bɛ na ne sɔrɔ yan foyi ma jugu wokɔrɔfɛn ma n tɛ bɔ i da la o ka jugu i ma dɛ a bɛ na n sɔrɔ yan a bɛ da in yɛrɛ o cɛ a tɛ bɔ Buwa gamse isra sabale te sane kuma nige foyi de tene na bi mɔgɔninfin ni ne wa wari di wari i tɛ min kalama dɛ wari ne ka wari n mago b'o de la ɔhɔn i ni i sara bi o i ma sara bi o ne ka foyi t'o la ne m'i bana koyi i ka sufɛ yala a n'a ka manamanako o de filɛ ka bana lase i ma nin dɔwɛrɛ tɛ dɛ n ka wari n'a ma n ka wari di a b'a kuta ka bɔ n ka so kɔnɔ i kelen tɛ o a bɛɛ de don foyi me kɛ cɛkɔrɔba ni sen kelen ta dɛ ne ka teri juguya tɛ teri jugu cɔkɛrɛnw sigilen filɛ ne i fara ka bɔ ne na bi dɛ wa n tɛ fara i ka ko nege tɛ ne na bi dɛ kulo bɛ ne na ala an bɛ ɲɔgɔn na wariko dɔrɔn de la koyi an bɛ ɲɔgɔn na wariko dɔrɔn de la a manamana ko kɛ i bɛ taa min ɲɛgɛn na ne ka ɲɛgɛn tɛ bilahi i tɛ taa ne ka ɲɛgɛn na ni ma ne ka wari di i tɛ don ne ka ɲɛgɛn kɔnɔ n'i ma bɔ yen n b'i sen tɔ kelen kari dɛ a kari n'i ye muso ye ka ma walahi i tɛ don ne ka i tɛ don ne ka ɲɛgɛn na i tɛ don i tɛ don ne ko mɔra tata de bɛ yan hey e bɔra min cɛw taara an lasi ni basi la walahi e fa ni misɛrɛ wololi la e k'i lajɛ e ɲɔgɔnna ka so ban dulɔ min na ni ye ɲakuma de ye hey ni kala a bila ka i wolo sa tɔɔrɔ hey walahi don do a y'a du ta ka bɔ n ka so kɔnɔ a bɛ bɔ dɛ walahi a bɛ bɔ sibiri ka ja tori na an ta o tuma an jɛra ka so wari sara ɲɔgɔn fɛ ni n'aw jɛra k'an ka du sama an jɛra ka sa nin han duko tɛ sa lɛgise duko don dɛ ni duko do fisiki dɛgu i ka du dɛgu an mago foyi t'a la ɔhɔn wa fana k'a ku ta ka bɔ n ka so kɔnɔ mɔgɔ lankolon gulɔmina i bɛ taa min walahi a bɛna don ni cɛ min n'i ka so sara kɔni a tɛ sigi mɔgɔ si la bi tile ka don i ka n ka wari ta ka jan i y'a mɛn wa tile ka don i ka n ka wari ta ka jan mɔgɔ lankolon aw tɛ miiri aw tɛ jate aw don ne ka so kɔnɔ a ye ne kɛ wa n tɛ wari ta ka di ma dɛ n bɛ bɔ ni sanu de ye ka da i kuncɛ ko jabaranin na a filɛ walahi sunguruba tɛ malo mɔgɔ ma nin sufɛ yalala tɛ malo mɔgɔ ma a filɛ n ye n ka du jɔ walasa n bɛ se ka n da musaka sɔrɔ a la u kɛlen bɛ ka to kɛ manamana ko kɛyɔrɔ ye nka a bɛ bɔ k'an ka wari jan n ka wari bɛ di n ka wari bɛ di dɛ Business gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million lama fanunga kanu ode beninka mama ka love sebe ne mentenka alere ye mega ni alere ye mega ni ngana malo Bamako de Soudan yare koyi bigini ni parmer ka ni son kurai son jarare koyi
ay so min bo folo la o ma jaga temeni wa son kura yere di jarani sombe na ngani sinapu gere na show sinapu monjali no biginin parmer ga soyi kadi koyi nene re soyi me gona ne be tuko ne ta do Boy, regarde. No, c'est un enfant putain foire. Na adam ne sina ga yele de walde ne sa Avec bon ni fini sugo so no. Soyi Baba jara kalama. Baba kalama. No, shite parmer fo. bigini ala kana foshi kaula wa Parce qu'avec bleu de na soy jara koy be kumore ne gon fina be ngak la min dero foi gana soro jeono mais tang ya glo tout est bon adje na tarago ne be ndado ni glomina indala wa fagelay meni jabi sa bena mina kan bugo kan faga mo te kare ko na mi be mbo abulo dara be ga sinapula ne te tan e ya tante ne bolo yere ere kabete Antle. ambani kli Ah, bagam se. Nara kuma ko belo. ne ya Aw. filanta ay isiya Anti. ba Somo. basite Ndem so ka konyo ndem so mga konyo keran fa tara konyo afuru sirila. ne ko almami mi fo ni tarola Odo kodo. Ana bram animu ko de be nyogona. Imaya anu tika sekabe. Jere sirani masa. Ko abse kana cliff la ni kemfe. Yani foka benga soro kola. Wa kana manesi na msotigiri. Akata do ne fe ni sinam so chema. Amalo yakabu. Ne tena seka kuna wuli sora kono ne kumina ni fe ka so dengelen dia wala sabe na cliff la ka yani ani chela ko kam mangan ka banchu ko mina wode kun kadine nse kun be mawde ni na ka me nya famu sisa islam so tigi awo o etafe islam so ga doko idim suna a chebe nyona tewa donc ka ferege idim so na blane ka so no tewa o tewa o dogem comme alliance ray joy ne te alliance ray yote aljino ko de ne jarma ko de otewa ne le kujugu be kunni otewa kujugu be nyon dara je ne fia sunguru baw glominaw malankulo abere be nyon dara je ne fia otesa ne le nyama toyi nay denceno mungulo abno lu dinema me bo gam se me kelen fia be kana ne ba so de sara te kana do efe fu e ma foko wa taku do abe kana so de sara me abe se ka ke mi ne den soroni e don fina nyu am se ke den soro ni nyana do de ma do fina be nyai taw ma yoro do la o te tia me na for ne sere ma edun te ka ne den la do ka so kono fula fo ne de be ka kalo sara sara ma kuma ro borami na kera de be joko sunguru ba ni dlom na ko lu mara yoro ne den furu law munu be ka so kono sigo lu furu le ndo e munu mara ka so kono lu furu le ndo olu do be furu la me ne den do a jaw furu le ndo ko de ya soro ne ame abe kana ne fe we ko na ketuga de sino bomo ngo de ko sonti pa dinga ngunmo ni aye demso che ya gene abore de lawo la so mso mangulo a check nga ge so en pleka amele ki le fila saba na ni duru woro wulo la shegi kono to a shitene din musu ta kono ndin ta kono bo dere telefe kamni alaka da ma deso ne mo ko te dere la ha kina sigala fiu era kuma kan i choroba to même fo de a choko dita e kungo mele dala ne makla la folo mina mu kungo ta ka bla nyere dala ni ne ala ke nyani sa doche men du fere ka war ka tan dan fasola anga dugula abana abo ifna beta do ko dugula de ayi mi tan fare ka dugono ka ta sojo ka ina makoro kina sigala fiu ki ka du fero awo kati fasola kati sige do den fene ka kei ayi wo denta kene nere woshi nyere bulu wari o de be doni mo che ma kara choko ni desara dom do den ba ki te chen ne mo te o la sa mo to la hey kuma in kanta i denta tawro rayini ikiti gebla e ma ko tika so sara de la mo tala aha nya famia ni nya famia sa eta ebe ni ko ne den ko e kan na mesa ko kuma ko mumi ya fochugo mumi tie fochugo wala ina na kuma fochugo dugu di irana e malankula di irana wa e kalabanci o kalabanci clean ne o da to i demso fro che ya gen ni muso ni manja i chebi gen abi wulu gen
o jagoya de buwa gam sanga to tan sa ne ka du tɛ du wɛrɛ bɛ eh ne bɛ taa so ɲini yɔrɔ wɛrɛ n den e ma dɔn ko so bɛ fan wɛrɛ fɛ ka na ne fɛ yan n'i nana ɲininka min ka nin da ye n b'o fɔ dɛ ko solonkolon bɛ fɛ e yɛrɛ ka a bɛ yan so koyi kɔnɔ doni haramu ma nkalon tigɛ koyi kelen tɛ parce que ne a bɛ yan mɔgɔ nana ni den furulen kana bila e ka so kɔnɔ yan a tigi bɛ tila kana jogo kolon de ta parce que mɔgɔ minnu bɛ e ka so kɔnɔ yan bɛɛ n'i jogo i den bɛ tila kana o bɛɛ n'i jogo de jogo bɛɛ n'i jogo e ka kan sa ne fɛ yan nɔ ne mɔgɔ fila fɛ bɛ e yan nɔ cɛkɔrɔba ɲɛnama de mais ne t'a dɔn ko e fana ni cɛkɔrɔba sugu de o sugu don dɛ awɔ ne t'e dɔn e ka kan sa kan bɛɛ ne ne t'a ko ne bɛ ɲininka e ko k'e furulen de don wa e k'e lajɛ nin ye muso furulen jugula mugu ya kɔfɛ a lajɛ fini min b'i la o tuma e ɲɛ de b'o la ni ɲɛ b'a la kɛ ne nana soko de la ne mana k'i ka forme lajɛ koyi Forme ne b'e la nana yɛrɛ de k'i ka so a de fɔ i bɛ ka diyan nin yɛrɛ yira cɛw la ne nana i ka Ayi, so de n filɛ. diyan n den ayi n filɛ bɔn ni ne ka di ne cɛ ye min ka di ne cɛ ye ne i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ cɛw jurumu de sɔrɔ tan a bɛ k'u hakɛ cogo di tan? sɔrɔ a bɛ k'u hakɛ de sɔrɔ k'u hakɛ jiri bɛ sɔrɔ ye nin ɲɔgɔnna ta ale t'a kungo ne fili muso tɛ min bolo o tɛ muso furu ne muso i tɛ muso furu dun an bɛ muso jumɛn furu juru muso An y'a bɛna- bɛɛ yira an na kɛnɛ kan ka mun bɛɛ yira Eh, la bon kɛ? jara sa, bon so. aw de b'u lajɛ o aw de fana ko k'aw ɲɛ tɛ tɛmɛ muso parili la ne ko k'i ɲɛ tɛ tɛmɛ o la ne ye denmuso cɛ ma gɛ a bɛ jeni de gɛn na ne ka taa yɛrɛ cɛkɔrɔba ne t'e lamɛn yɛrɛ kuma yɛrɛ tɛ ne ne so hali n'i ye jate denmuso kelen ta ɲɛ a ka ɲi hali n'i ye denmuso cɛ fɛrɛli yɛlɛma awɔ e k'a a bɛ ka taa ɲi ni e ne yɛrɛ denmuso cɛ a sa furu la ala k'o kisi o a tɛ fɔ ma a safurula tɛ la dɛ Ala k'o Ni e- kisi o e ma. denmuso cɛ fɛrɛli ma a bɛ taa n'i yɛrɛ ye e k'e lajɛ n tɛ provocation yan gulɔ buteli kelen kɛmɛ naani nin ba cɛ o ka ca n kɔ Ni ye jɔnni mankan ye? fo n ka gɛrɛfu kɛ nin ko la an tɛ dangaden N denkɛ, na yan dɛ. gogɔrɔba den tɛ ne ye dɛ nin ba cɛ den tɛ ne ye parce que ne bɛ k'i bonya parce que je te respecte quoi sinon ne kɔrɔmuso de ye tɛgɛ foyi c'est un grand sœur aw tiɲɛ minɛ mɛ n'i y'a ye fana bɛ mɔgɔw bonya ni ne y'a f'i ma ko n dɔgɔnin i bɛna fɔ sisan ne ma ko tanti o de la ne y'i wele ko n den o ye bonya kɛcogo dɔ de fana ye faba tɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka an ka dutigi cɛkɔrɔba in ka ko la gɔrdɔn ne ma foyi faamuya ni cɛkɔrɔba in ka ko la cɛkɔrɔba in tɛ faamu minɛcogo foyi t'a la a bɛ tile b'a mankan su b'a mankan ma nɔgɔ minɛ ka di ni gɔrdɔn ye ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛna minɛ cogo min na i bɛ ala ko dɔn ala ko ɲɛdɔn ka di ni gɔrdɔn ka ko ye i kɛ cogo o cogo gɔrdɔn bɛ don i ka 18 kɔnɔ mɛ i janto i ka jɔ la dɔrɔn et puis a tɛ seli a tɛ sun a tɛ jagabɔ wa a bɛ taa misiri kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 wa don 2 kɛrɛnkɛrɛnnen don dɛ jumadon ani dimanche don jumadon o ye layilala ye a y'a di ala ma dimanche o ye furusiri le dimanche Allah c'est le jour de mariage ne bɛna kɛ cogo di sa ne bɛ se ka cɛkɔrɔba in faamu mais kokɔrɔba tɔni min yɛrɛ la e bɛ se ka gɔrdɔn pisiko minɛ e bɛ se k'i bien profiter wayi ni si kɔrɔba yɛrɛ o ma sa dɛ si to yen ala ni sabantigiw bɛ baara kɛ parce que a filɛ muso t'a bolo den t'a bolo ni ba cɛ hali ni jigiya t'a bolo a jigiya ka dunni kelen ye dɛ ni cɛkɔrɔba sijɛ ye ni cɛkɔrɔba sijɛ i bɛ bɔ fu safu dɔn l'exil in ye bɔ fu safu de ye bɔ fu safu kana kɛ bɔ fu safu ye wa ne fa terikɛ de don ɲamɔgɔ denba wa si kɛ tan ale bɛ laban o ye ɲɛ b'a la nin ne ka l'exil bɛɛ ye kelen ye o contrat yɛrɛ ale ka fisa ni ne ka l'exil ye cɛkɔrɔba mana wusaya ne ka l'exil fana an b'o kɛ cogo di parce que du b'ale bolo ne ka l'exil dun bɛ luwanse de la wa ne de b'o kalo sara pee tile 2 in na ni n ba cɛ min n'a bila ka taa village la e de fana b'o ka luwanse wari sara parce que a nafa ka dɔgɔ ne tɛ se ka n doter ka tila k'ale doter quoi a ma nɔgɔn
ya ndugu ware ala k'a nɔgɔya n'u m'i ɲɛ yɛlɛ walayi u b'i ɲɛ yɛlɛ a ko ma nɔgɔ mɛnɛ alhamdulillah la bila cɛ sogo na yɛrɛ sumalen bɛ bi dɛ tellement que mɔgɔ girinna sura n fari bɛɛ donni ne don ɲɔgɔn na jɔn ka taa n sugunɛ dɔɔnin kɛ dɛ ayi ala tɔ foyi yɛrɛ tɛ ne la ta l'exéclochard na fɔlɔ na duguma jɛ fɔlɔ dɛ na kuma caman nege tɛ ne la sa a nege bɛ ne la non n ka luwanse wari jumɛn n ka so wari cɛkɔrɔba a tɛ ne yɛrɛ kun tɔ foyi yɛrɛ tɛ ne la ta walayi bi a filɛ sugunɛkɛ de bɛ ne la ne tɛ kuma caman ɲɛ dɛ ne mɔgɔ k'i ka sugunɛkɛ la a kɛ duguma a kɛ duguma dɛ n b'a k'i da kɔnɔ de ne da ne ko mun na ko sa ni mɔgɔw ye bonya i t'i yɛrɛ to bonya kɔnɔ dɛ est-ce que ne kuma ne fɛ n y'i fo dɔrɔn i tɛ to bonya kɔnɔ wa ne ma ɲi bi dɛ tɔ ye ne ka luwanse wari di tuguni n ko ne ma ɲi bi dɛ n'i m'a di ma i kana a to n na dɛ jugu sago cɛkɔrɔ k'an sigi sen kan dɛ yan wala n tɛ yafa i ma diɲɛ fara lahara kan ala kama sa fo ka n sen tɛ lafiya ma cɛkɔrɔba ala kama sa k'an sigi senni kan k'an sigi de yan bi wɔrɔbuni nin bɛ cogo di ni don ko ta a bɛ cogo di wala ne nimisara aw donni n ka so kɔnɔ ne tun y'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛɛ sunguruba ye wala ne tun t'a dɔn wa o sungurubaya wari o de dɛ o de bɛ kɛla k'e ka so sara an n'e bɛɛ ye kelen ya koyi o wari e b'o de k'i kɔnɔ sɔgɔma i b'a k'i kɔnɔ tilegan fɛ e bɛ dumuni min kɛ e b'a sɔrɔ cogo dɔ wa n wɔsi o y'i wɔsi de la e bɛ ja so min kɔnɔ wala e ma fɔ an ye sunguruba de ya an bɛ wari sɔrɔ l'o de la o e ɲɛ tɛ ne la sura ne taara dɔ ye ne giri o ye 22,000 de di ne ma mais e ka luwanse wari tɛ yan a tɛ d'i ma wala n'i ma di n'i ma taa gendarmerie la i nɔfɛ i k'a fɔ ko tu n'i ma gendarmerie wele kama i k'a fɔ ko tu ne olu yɛrɛ ye ne olu tɛ se ka kuma o n ko ne nana n ta kama de est-ce que e b'a kalama yanni a bɛ jan ka jan dɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la o ne bɛ taa ɲɛgɛn na fɔlɔ a nege tɛ ne la n ko i mana ko dɔn cogo o cogo wala i tɛ ko dɔn komi ala ne bolo ka taa n yɛrɛ kala ye ne hakili n ko nin ye mɔgɔ ɲɛnamaw de sunguruba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ b'a sotigi bonya ninnu tɛ se nin fɛ ka ne ka wari sara k'u kɛ jagabɔ n t'a dɔn n bɛna nin daga ta ka bɔ n dala cogo o cogo wa n'i ma n kɔlɔsi ivoirien denni a bɛ mago sa Business Gawani ne attentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million de lame fanunga kanu o de beninka mama ka love tebe ne mentenka ale de ye mega ni ngana malo